Aw ni yantuma, bi ta tɛ dɔwɛrɛ ye, bi ta ye sɔ ye. Jaralakaw ni kɔninakaw, an b'olu fɛ yen bi. Aw bisimila. I b'i ka sɔ ta, i b'a ko fo k'a jɛ pasi. An ka sɔ kora fo k'a jɛ, an bɛ taa kɛ da la sisan. An b'an ka sɔ kɛ da la sisan. N'i y'a dɔn i bɛ siran sɔ ji kana na caya, a kana na datugu, i bɛ se ka ji kɛ fitinin ye fɔlɔ. I bɛ to ka ji dɔɔni dɔɔni k'a la walasa i ka sɔ kana na datugu i bolo. I bɛ kɔkɔ ni bicarbonate k'a la. Sɛgɛkata tɛ mɔgɔ minnu bolo, olu bɛ se ka bicarbonate utiliser. Sisan an b'an ka kɔkɔti miniti bloquer a da la, nka i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ, i bɛ to ka n'a lajɛ. Miniti 20 kɔfɛ, n bɛna a lajɛ a bɛ cogo di. A ji tɔ ka ca hali sisan, n bɛ kɔkɔti miniti datugu a da la tugun. A ji jiginna sisan, ni sukaro ka di i ye, i bɛ sukaro k'a la. N'i ka sɔ ji jiginna, i kana na to k'a lamaga tuguni, i bɛ to k'a jigi de k'a sagon sagon walasa a kana na nɔɔni. Sisan an b'a bila a ka wusu. I b'a to yen nɔ a ka wusu kosɛbɛ yɛrɛ de. N'i ko sɔ duman kɔni, i ko wusuli de. An ka sɔ sera, an b'a ta sisan, an b'a bɔ. An ka sɔ sera, an bɛ tulu k'a la sisan. Aa, sisan b'a sɔrɔ jaralakaw ni koninakaw kɔni gɔndannenba de don. Nin kun ye bi ta ye. Ni video in diyara i ye, i bɛ se k'a cari i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. I kana na ɲinɛ k'i abonné page la n'a sɔrɔ i abonné tɛ, walasa i ka ko tɔw ye. K'aw ni hɛrɛ bɛn.